Ne tɔgɔ ko Abdoulaye Keita. Abdoulaye Keita. Wa ka bɔ Amdalaye AC 2000 la. Ka ko balimamuso ka ɲininkali jala n ye halisa Ala ka Mali ni sababa bɛn wa. N'an ye nin ko yɛrɛ ta k'a lajɛ kalata kɔni tɛmɛna mɔgɔ caman yira k'a fɔ ko kalata kɛla jɛlenya kan mɔgɔ caman yira fana k'a fɔ k'a ma kɛ jɛlenya kan. Est-ce que mais an kɛlen de ka kɔlɔsi baara dɔ fana kun danna ka na a k'o lajɛ olu y'a yira k'a fɔ k'a kɛlen jɛlenya kan. Mais ko maa fila de bɛ nɔgɔ la an dun bɛɛ ko Mali de bɛ gagner à la fin. N'a ma ɲɛ ka ban ko an jɛnna k'a fɔ k'an bɛ tugu sariya dɔ kɔ ko sariya de y'a yira k'a fɔ ko karisa kɔni gagner kɔni ne bolo ko maliyɛn bɛɛ jɛnna k'o sariya de sigi. Donc ni maa ma sariya bonya ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan kɔni c'est que anw de an ka faso lato kɔ. Déjà il y a la Cour constitutionnelle qui a déjà validé k'a fɔ ko président sortant sigila. Ne kɔni bolo ka ban quand même n'an bɛɛ bɛ Mali ko de la kɔni an da ka fara ɲɔgɔn de kan ka baara kɛ ou bien ka président dɛmɛ a ka san 5 baara nata nin na. Fanga ko tɛ Mali ko de ko de. N'a bɛ mara de kɔ a ye na ni idée ɲuman ye an ka Mali jɛ ɲɔgɔn fɛ sinon k'a fɔ ko ka kɛlɛ kɛ ka na ni faso ko nin na kɔni ne kɔni bolo faso kɔni bɛ bin o la. An ka to ɲɔgɔn kɔ o de ka ɲi fana quoi. Et puis fana ka mankan éviter fana dɔwɛrɛ tɛ il faut que le président qui sera maintenu le 4 au cas c'est qu'un forum d'entente national de kɛ quoi ani opposition ɲɔgɔn cɛ quoi pour que au moins tu ka se ka faso la yiriwa togoya min na ɲɔgɔn fɛ sinon n'u tora ɲɔgɔn sama-samali la ça va aboutir à une guerre civile n'a dun kɛla toujours c'est le Mali qui perd quoi donc an dun tɛ fɛ o dun ka lase an ma parce que ni an bɛ kɛlɛ kɛ la foyi tɛ ni Mali ko nin tɛ sinon ni Mali tɛ quand même ne bolo ka bɔ kɛlɛ ko tɛ kɛ donc an da ka jɛni sa ka Mali préserver a dun tɛ préserver togoya si la f'an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali ko dɔrɔn pe la ne kɔni bolo dɔrɔn de solution quoi sinon solution gɛrɛ tɛ yen fara ɲɔgɔn kan au moins ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔrɔn. Bon ne kɔni a ko bɛ cogoya min na sisan bɛɛ jɔrɔlen don mɔgɔ minnu ye maliyɛn mɔgɔ min tɛ maliyɛn jamana in kɔnɔ sisan bɛɛ jɔrɔlen don n'a ma ɲɛ ko a ko bɛ nin cogoya la ko u fila si tɛ ka sɔn Sumala tɛ k'a bila IBK tɛ k'a bila olu fila dun de bɛ ka taa deuxième tour la donc sisan an kɔni bɛ mun dɔn n'u fila si t'a bila olu de ka taa guerre civile ni fɛnw na nafa t'o la u ka solution ɲini ka mɔgɔw lasigi silamɛ diinɛ mɔgɔw ani jamana wɛrɛ mɔgɔw ka bɛɛ wele ka na k'u fila ka kelen kɛ président ye ka kelen kɛ premier ministre ye an ka jamana baara ou bien bɛɛ ka kɛ président ye Sumala ye premier ministre ye gouvernement Sumala bɛ gouvernement ministre Sumala b'o bɛɛ ta bɛɛ ka bɛ kɛ président ye bon dɔrɔn ne ye olu de solution min bɛ se ka mankan ni impliquer quoi ou bien n'o solution t'o fana la k'a fila bɛɛ bɔ yen an ka tribunal cour constitutionnel u ka degré dɔ bɔ u fila bɛ éliminer k'u bɔ course la an ka na ni élection kura wɛrɛ donc o de la sisan basigi bɛ se ka na sinon a ko bɛ cogoya min na k'a fɔ k'a bɛ bila a ko nin ka a ma nɔgɔn dɛ a ko ma nɔgɔn dɛ parce que Sumala tɛna bila IBK tɛna bila donc an bɛ taa fo dɛrɛbali de la dɛrɛbali dun maliyɛn si ka intérêt t'o la bon ne kɔni ye mun y'a la o de ye an kɔni t'a fɔ nin ka ɲi an t'a fɔ nin man ɲi mais an bɛ mun dɔn pour que a bɛ se ka bɛn ka kelen kɛ président ye ka kelen kɛ premier ministre ye o dɔrɔn de y'a solution ye ou bien k'u fila bɛ éliminer ka bɔ course la quoi. Ayi bon ne hakilina ye min ye kɔni élection kɔni kɛra kɔni bon an bɛɛ kɔni b'a dɔn bon IBK ko k'ale gagner Sumala ko ale gagner bon hakilina bɛ ne kɔni fɛ kɔni n'a ma ɲɛ kɔni IBK kɔni bɛ jamana fɛ kɔni a ka fanga to yen Sumala ka fanga ta bon an de bɛ jɛ ka négocier hali Sumala bɛ se ka IBK kɛ premier ministre ye bon o de tun ye ne hakilina tɛ ye k'a fɔ o ka fisa ni mankan ye quoi donc mankan filɛ nafa tɛ mankan la quoi donc IBK ka essayer ka bila 2013 yan IBK ta a ma se nin ma o bɛɛ y'a ta à 100% mais n'i y'a ye kuma bɛ ka caya ne kɔni hakilina ye min ye kɔni n'i y'a ye kuma bɛ ka caya c'est que IBK kɔni ma gagner n'a ma gagner kɔni a ka fanga bila sani a ka kɛ sani mɛ ko wɛrɛ ka bɔ a la quoi bon o tun ye ne hakilina ye k'a fɔ aw ɲɛna n'a sera ka fanga bila kɔni a ka ɲi n'an ka hɛrɛ bɛ Sumala ka fanga ta la kɔni Ala ka latigɛ. Bon ne tɔgɔ Zakaria Berti voilà ne suis juriste enseignant bon ne hakilina min bɛ k'o la komi Mali bɛ yɔrɔ min na sisan an mago bɛ président na élection mana kɛ ko min gagner an ka Ala minɛ k'o tigi sigi an kana mankan kɛ parce que mankan bɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali y'an bɛɛ de ta ye mankan kɛla a tiɲɛna an bɛɛ ye mankan ma kɛ Mali ɲɛna ka d'an bɛɛ de ma o ne hakilina ye k'o fɔ o yɔrɔ la c'est Mali ko nin filɛ yɔrɔ min na sisan an bɛɛ de kun b'o mɔgɔ kelen kun b'o tɛ an bɛ dugawu kɛ élection ni Ala ka daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la. Bon salamu ne tɔgɔ Adama Traoré Mali ko yɛrɛ wala kɔnɔ an ka bɛɛ kelen kan parce que élection kɛra ka tɛmɛ Sumala wale ma sɔn IBK wale fɛnɛ ma sɔn bon nin ko kɔni bɛ tugu na dɔrɔn an ka sigi ka fɔ ka bɛn ne ka kuma o ye
ne tɔgɔ Jɛnɛba Tarawele ne bɛ bɔ Kati vraiment i bɛ ka ko in a ma nɔgɔya dɛ i bɛ ka bi man ni ne ye a sini man ni ne ye parce que an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini parce que a y'an tɔɔrɔ bi a y'an tɔɔrɔ sini an cɛw tɛ lafiya wa anw yɛrɛ fɛn tɛ lafiya i m'a faamu i bɛ ka ko sigi yɛrɛ ma faamu a ma diya n na bi a ma diya n na sini a ka san 5 in na vraiment a man ni ne kɔni ye a bɛ k'a kɛ ani degun de kan a ma faamu a kɔni ka di ne ye bi a ka wuli yɛrɛ de a ka wuli a jɛ la ne ma wuli a jɛ la a ma faamuya ne ma wuli a jɛ a bɛ wuli a goya la jagoya ya faamu an t'a fɛ dɛ ne ma wuli jagoya a bɛ wuli a goya la parce que a y'an tɔɔrɔ quoi an cɛw tɛ baara la wa an tɛ nasɔngɔ sɔrɔ balo gɛlɛya la fɛn bɛɛ gɛlɛya la vraiment i bɛ ka yɛrɛ fansi yɛrɛ de man ni ne ye quoi n t'a ka ko la yɛrɛ de i m'a faamuya parce que Sumaya Sise an b'o de fɛ bi an b'o de fɛ bi an b'o de fɛ sini i bɛ ka kɔni vraiment n'a sera kɔni ka ne ka kumakan na mɛn a foyi tɛ ne a den de n'a sera ka ne ka kumakan a ka Ala kama kira kama a ka seli n'a ka sun kama i bɛ ka wuli ka bɔ an ka duguko kɔ kan an t'a fɛ dɛ n'o n t'a fɛ. n t'a fɛ tɔgɔ min na wa n balimakɛw bɛɛ bɛ kɔfɛ n balimamuso bɛɛ bɛ kɔfɛ o bɛɛ ka ko k'u t'a fɛ ne mɔgɔ ka t'i fɛ kɛlɛko tɛ o i bɛ wuli ka bɔ yen kɛlɛko t'a la woyako t'a la ne mɔgɔ ka t'i fɛ dɔrɔn direct de bɛ wuli ka bɔ yen taa ka n'a t'a la o. parce que ni mɔgɔ o mɔgɔ sara nin ko la fo i ta dɛ i bɛ ka tɛ sa den tɛ sa Sumayila tɛ sa den tɛ sa anw ye fantandenw ye an wolola Mali la yan ta yɔrɔ wɛrɛ t'an bolo an bɛ Mali de dɔn moyen wɛrɛ t'an bolo ka jamana wɛrɛ sɔrɔ donc ni Sumayila ni IBK tɛ bɛn vraiment gouvernement ka lajɛ u ka Sumayila bɔ a la u ka IBK bɔ a la u ka na ni mɔgɔ kura wɛrɛ an ka segin ka élection kura kɛ an ka mɔgɔ wɛrɛ sinon u bɛna n'an nɛgɛn k'an bɛɛ faga k'a ban 100 ni 200 kama 100 tɛ mɔgɔ min sɔrɔ 200 tɛ mɔgɔ min sɔrɔ il faut que mɔgɔw ka kuma du kɔnɔnaw la an ka sigi ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ an ka duw kɔnɔ an ka sigi ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ baara yɔrɔw la an ka sigi ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ barokɛ yɔrɔw la mɔgɔ caman ka information sɔrɔ parce que jamana kɔnɔ kɛlɛ n'a daminɛra n sen tɛ wulu kɛlɛ la o y'a kɛlɛ danna soforokun na dɛ ni kɛlɛ ma dan soforokun na bɛɛ b'i ta sara la dɛ ni muso den sara i yɛrɛ sara mɔgɔ bɛ sa i den nɔfɛ dɛ denmansaw ka sigi ka kuma ni denmisɛnninw ye 100 ni 200 tɛ se ka kɛ mɔgɔ ka diɲɛlatigɛ dɛ a tɛ mɔgɔ ka avenir dilan dɛ an ka IBK ko bila an ka Sumayila ko bila an ka ɲɛ jɔ Mali ko la an ka hɛrɛ bɛ Mali de kɔnɔ an wolola Mali de kɔnɔ an bɛ Mali de dɔn jamana wɛrɛ t'an bolo taga yɔrɔ wɛrɛ t'an na et puis moyen t'an bolo ka taa jamana wɛrɛ la o de kɔni tun bɛ ne fɛ ka fɔ ɲɛna ni donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma